Galondi Zegati, Tenya Wilila, Falakachi, the man. Tenya Wilila, Galondi Zegati, Tenya Wilila, Falakachi, the man. Tenya Wilila, Namara Shikolumba, Tenya Wilila, Falakachi, the man. Tenya Wilila, Saraga Jumuri, Tenya Wilila. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفي شرفلا لجبا وامي أوفو كأولي يمان دون كأوبلا جلندو كرامانتو يالا كادل الله سبحانه وتعالى في علاك هنا كا كشنا كبركة علاكو جدي كو چايانينا وكلنجلنا بلا جلنكا Jamiatu Ansardin tonde munombe Côte d'Ivoire jamana kan fabala Abidjan Nord la dala kola sanwo san ube ziara belebele ke kata abubo kaburu dona ziara mi nuba wele ko ziara min tamani wala sa kata sanuya waleta ka kaburu do insegere ka dela Allah subhanahu wa ta'ala fe o chasiri no wilka joni o do nunun konnana ka hina yinin kata ankara mogoma shabihu abihi tibikul asli alhaj sayyid sharif muhammad almadani haidara rahimahullah funange min sirla Allahu ta'ala ka dinana ka demena nina ka nafolo ye fogata sa ka nina kili labawma ubi duwa donge kata alema ani alislameta ba kilingilena bela jelen ina samba flantan konontota anfleni o kenede ka mi bara bela jelen kera ka be juin kaloma alislame wara jien fantan nani ka kene insegere kenengrene la kene nyamaya tume anga shirifu bolo Sayyida Aja Cherifla ina Haidara femunun bora ye anga jeka baraw sheria wa alhamdulillah am se gamin fora bi so madana federation ya kanuka abi wati jambo anyi bardo bolo na ma fo ko mini tamani no de Ziara ka nyisi an kanama wano e mamad madani alika bani san yelma wala ambi Ziara ke kaburu dona donc anya to la ko mini tamani donc bi so madana ambo o kenede kan kana kaburu don sania ka do ke taba minu danbe yanno kura ani korale ani ka duwa kan yero yi lama ko nyumana ani sira ani kenera ani islama jama belejele ambo kinande ka soma dayna bale ku weratara ka an balma minu danbe ko udaro sania urge mo tama diara mo tama diara donc a nyena filel fana chekanye donc ole ya ngala nyinu yi pour ka binu sien ka bo anga daba nu sanfe donc an la ñu yodi cimetière do mais fana c'est ma dans le yororo ansaru siraka yororo islamo dayoro yi o ansaru tayoro yi bo fana ka boada amini yoroni minano ni abu bawle cimetière ni ala sona anga ansaru furu chama dans men yoro na ya donc ata vie jalo la ani to na jalo a chama ni ambamso maram kamaraw ulbe dans ben yoro na donc wéré de ni yoron ke ansaro kunsin yoron ni watina wala mbanga ziara bo be ke ganyesin worla ka asabu ke ului bon ansira yabi te ko juwe ansira la sere Usman madan barika kuson o yan sekina nikaya sansa ansa din benike amba ke fisa belelai ala kama lolo yana anga lonche ni nyona ala ni besa ke dawi ambulo kiyama lon kayira ala la tuni ni c'est seulement di avec ça il est lourd non bon abo bon il va ta depuis 6h do ibe for 11h inshallah kan ne nyana kan ka kunche ya dama la kan juru mu yafa anga bato ala ko mene islam ya ala ka korota akorota ba ya rabbi ala ko korota ala ka anfara korota ba uka la ni jugu min beni dina ina ama ina ala fe ala ko jugu inkanda ala ko fara islamau ka ani min tikanda ama ina ala fe ya rabbi ala ka do anu che ala na tabaw islam fleu qur'an korole ala ka hinawla ala ka yafauma ala ko jigiro nye ala ko dayro nema ala ko kabru noroya ala ko ka soka aljinay nyana maya hina ala ko noya ayre an fle janati ke remi ngono wati kunguruni kono ama ina ala fe abatke ko nyuma ala ko noya ayre ka anye yani ambok mache ala ko ke ka ala ya bunya kama
kira n'a somɔgɔw hɔrɔma kama salli ala rasul o la ne ma fili an bɛ le 16 de la o tɛ 6e mois 2019 aboboya abobo kaburu dona fédération Abidjan Nord o ka laada walima an ka laada la an ye ni ziyara in labɛn an karamɔgɔ tɔgɔ la n'o ye Muhamadu Madani ye a Seyidi Cherif Muhamadu Madani Haidara ni ziyara in kɛrɛnkɛrɛnna k'a labɛn ale tɔgɔ la ale ye waleɲuman dɔn kama bonyamasigi kama a ye hakililajigi kama a ye a ka ɲɛnamaya wagati kunkurunin kɔnɔ a ye nɔ min to silamɛya la ka taa an ka se ka o lɔn ka o ladegi o de y'an se yan ka ziyara in tɔgɔ da ko mini tamani alhamdulillah sula Côte d'Ivoire dugu min bɛ yen ni wajuli ma sigi fa tɔgɔ la ne t'o dɔn dugu bɛɛ fédération bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ansaru kɔnɔ Côte d'Ivoire yan a bɛɛ ka wajuli kɛ sula k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Seyidi Cherif Muhamadu Madani Haidara ye sɔgɔmada na ka na kaburu la n'a fɔra ko an nana ziyara la an ma taa ziyara kɛ dugu kɔnɔ fo kaburu dɔ la kuma b'a yɛrɛ ban alakira ko alayhi salatu wa salam a ko kafa bil mauti wa isa saya wasala wajuli ye saya wasala wajuli ye o kɔrɔ ye saya kɔfɛ mɔgɔ man ka e ladi kun saya kɔfɛ e kɛlen ko ka saya ye ka mɔgɔ sanni ye i ni min tun bɛ taama ɲɔgɔn fɛ a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ i ni min tun bɛ si so kelenw kɔnɔ walima dugu kelen na walima quartier kelen na ni i nana ye o tɛ kɛnɛ ma bilen fɔ dugu jukɔrɔ o kan k'e waju mɔgɔ man ka fɛn fɔ e ye bilen ni taamana ka na i sen jɔ kaburu la ka na o mɔgɔw ziyara yɛrɛ alakira alayhi salatu wa salam ne hakili la ko kira tun y'a bali k'a sababu kɛ minnu tun b'a kɛ u tun b'a kɛ cogo min na o man ɲi mais silamɛw kɛlen ko ka faamu sɔrɔ ka hakili sɔrɔ ka ziyara kɛcogo ɲuman o dɔnnen u fɛ kira seginna ka sira d'u ma ko ala fazuruha fa innaha tuzakirukum al-akhirah ay segi ka taa kaburu yazura sabu kaburu yazura bɛ aw hakili jigi lahara la ni kun bɛ ziyara la ka taa kaburu ziyara kɛ ni kun b'a la kɔrɔ b'a la kira min y'an bila la a ye min fɔ a la k'a b'an hakili jigi lahara de la ni nana yan i hakili bɛ jigi lahara la ni hakili jiginna lahara la i b'i ka kɛta woloma wallahi ni mɔgɔ nana yan a hakili kan ka jigin lahara la sabu lahara de bɛ yan depuis an donna yan sɔgɔmada nin na fɔ sisan an nana minnu sɔrɔ yan mɔgɔ t'u la min kumana n'an ye fɔlɔ u bɛɛ da jɛnnen don sewu a filanan mɔgɔ t'u la min dalen bɛ yan ko anw ɲɛ b'olu la kɛnɛ kan a bɛɛ bɛ dugu jukɔrɔ n'i taara sɛnɛkɛyɔrɔ la ni sɛnɛkɛla k'a ka tugun sɛnɛ a bɛ fɛn dɔ de don a jukɔrɔ mais n'i y'a don yen n'a mɛnna a bɛ falen n'i ye tugun sɛnɛ ka ku don a la ku bɛ falen ka bulu bɔ ka den kɛ n'i ye kaba sɛnɛ a bɛ falen ka bulu bɔ ka den kɛ mais mɔgɔw sɛnɛna yan u ma falen wa u ti falen ko n'i nana o filɛ k'a bɛ hakili jigin lahara la ja n'i nana ziyara la i kan ka ko dɔ faamu i kan ka miiri ko dɔ la i kan ka ko dɔ ɲini n'a bɛ fɔ o ma ko lahara
ona ba hakili jigi lahara la dun silamɛw lahara ka surun dɛ ani lahara man jan hali fitini sari ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka taa lahara seconde kelen dɔrɔn an filɛ kɛnɛ ma nin ye mais ka tunu sisan k'i yɛrɛ sɔrɔ lahara seconde kelen dɔrɔn wallahi ani lahara man jan Allah Sayyidina Ali ka kuma dɔ bɛ yen alayhi salam a ko fɛn min ka surun ko o de ye lahara ye al-qaribu suruma min ka surun ko o de ye lahara ye mais a ko min ka surun ka tɛmɛ lahara kan ela akrabu min ka surun ka tɛmɛ lahara kan ko o de ye saya ye sabu lahara mana surunya cogo cogo i ti pan ka taa ye f'i ka sa fɔlɔ saya ka surun lahara ye wa lahara ka surun jɔn ni fɛn bɛɛ ye i taamatɔ b'i bala k'i yɛrɛ ye lahara ten i bɛ to kuma na ka bala ka taa lahara i bɛ to sunɔgɔ la ka bali ka taa lahara hali ti bɔ a kalama o de la adamaden Lukumani ka nin fɔ a den ye don dɔ Lukumani al-Hakim a ko n den ko n bɛna kuma dɔ f'i ye a ko n'i ka adamaden lajɛ ko fɛn saba dɔrɔn don adamaden ye tilayɔrɔ saba ye n den kana ɲinɛ o kɔ a fa ko a ma ko cogo di a ko a fa ma ko cogo di fa ko a ma a ko n den ko mɔgɔ tilayɔrɔ fɔlɔ ko a bɛ fɔ o ma ko ni ruhu i tilayɔrɔ fɔlɔ ye ni ye ni min b'i la ni t'i la i tɛ yen a ko nka n den ni min bɛ farikolo la o de bɛ farikolo ɲɛnamaya ka anime a ko nka ni bɔra farikolo la ni tɛ farikolo tigi ta ye o bɛ segin a tigi ma o ye Ala ta ye o kɔrɔ ye o t'i ta ye o kalifa la i la de ni min b'i la dɛ n'i bɛ kumana bi i bɛ taamana bi i bɛ sago la bi ni min b'i la o motɛri min kɛ bɛ k'i bila kuma ni taama ni yɛrɛ sago la dɛ i ta tɛ kalifa lo tigi b'a la a donna i la ka wagati dɔ di a ma dati dɔ ko n'o dafala a bɛ minɛ i la o nin dɛ n'o bɔsira i la don min na o bɛ d'a tigi ma o ye Ala ye mɛlɛkɛw le bɛ n'a ta ka taa n'a ye kelen n balimaw o nin bɔyɔrɔ la a ma nɔgɔ dɛ Ala ye bɔcogo fila fɔ a la a ko wannazaat gharqa wannashitat nashita mɔgɔ dɔw nin bi tigɛle k'a karaba ka bɔ tɔɔrɔ ni ɲani ni balaw bɛɛ kɔnɔ c'est-à-dire jigitigɛ kɔnɔ i bɛ taa adamaden dɔ ye sikara la tile 3 dɔw bɛ semaine kɛ sikara la dɔgɔkun kelen plein a bɛ ɲani bɛɛ kɔnɔ tɔɔrɔ bɛɛ kɔnɔ degun bɛɛ kɔnɔ dusukasi ni tɔɔrɔ bɛɛ b'a kan ni ka se ka bɔ a ka lafiya Ala t'a bɔ fiyewu fo a k'a ɲani o mɔgɔw bɛ yen malimakɛ n'i taara mɔgɔ sɔrɔ o la i bɛ diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya haramu i yɛrɛ kan wallahi n'i taara adamaden sɔrɔ sikara gɛlɛman na ni minɛ tɔɔrɔ la e bi ban diɲɛ na wallahi ka diɲɛ ja a bɛɛ bi lɔgɔ bɔ i la siɲɛ kelen i b'a ɲini Ala fɛ ko hala tu kana i da tɔɔrɔ min b'a la ni minɛ wallahi Ala kana an ka ni minɛ gɛlɛya kira ko ale siranna muminiw ɲɛ ye ni minɛ yɔrɔ la ko mumini dɔw ka limaniya bi tila u la ye c'est à dire adamaden dɔw ka muminiya bi tiɲɛ a bolo ni minɛ gɛlɛya fɛ wa o tɛ nkalon ye dɛ kuranɛ de y'o fɔ kuranɛ ko mɔgɔ dɔw ni o ka ni minɛ ti nɔgɔya kuranɛ ko ten mais dɔnnibaw ko an ma ko ni minɛ gɛlɛya tɛ kunnangoya fana fɔ dɔnnibaw ko mɔgɔ ka ni minɛ gɛlɛyali tɛ kunnangoya kofɔ nka a bɛ dɔw ka kunnangoya fana kofɔ sabu Ala jugu dɔw bɛ yen janɛmɛden dɔw bɛ yen kafiri dɔw bɛ yen o ni ti tigɛ nɔgɔya la fiyewu wa hali n'a ni tigɛla gɛlɛya la a bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ a ni ti tigɛ nɔgɔya la dɛ nka o gɛlɛya in bɛɛ kɔfɛ a bɛ taa laban janɛmɛ kɔnɔ o mɔgɔw bɛ yen nka dɔw bɛ yen Ala bɛ ni minɛ gɛlɛyaw ma ka tɔɔrɔ bɛɛ da u kan
k'a kɛ sababu ye ka o jurumu yafa o muminun fana bɛ yen Ala bɛ tɔɔrɔ bɛɛ da i kan nimine na sikara la ka i ɲɛ ja ka i ɲɛ boso c'est à dire i yɛrɛ ɲɛ b'a la saya yɛrɛ kɔni Ala n faga ten a tɔɔrɔ bɛ se fo o niveau la komi Ala b'o da i kan pour ka i jurumu dɔw yafa o ye kelen Ala k'an kisi o ma jurumu min b'an se o ma yarabi Ala kana an bila o la jurumu min bɛ o se an ma Ala kana an bila o la a filanan k'a bɛ dɔw ta kɛ nɔgɔya la a bɛ to baro la n'a ye ten ka tɛmɛ dɔw ka nimine bɛ nɔgɔya a dalen bɛ to ten ka taa lahara walahi ɲinan dɔ k'a ka a mɔmuso ka saya fɔ anw ɲɛna Mali la c'est à dire a y'a mɔdenw wele ka a denw yɛrɛ wele k'a f'u ye ko ale bɛna sa ale ka saya tɔ tora kalo 7 kalo 7 nana dafa a y'u wele ko ne tun y'a fɔ a ye ko ne ni diɲɛ bɛ fara kalo 7 dafala ko a tɔ tora dɔgɔkun kelen nana dafa a y'u wele ka na a ko seli fana ni c'est à dire k'a daminɛ midi la ka taa seli fana la ko n'o furancɛ in k'a daminɛ midi la ka taa bila seli fana la ko n'o waati sela a ye hakili jigin c'est à dire musokɔrɔba bɛ a bɛna taa lahara mais a b'a ka lahara taacogo fɔla mɔgɔw ye quoi midi nana se min kɛ u nana fɔ a ye ko midi sela a ko mais ko wagati joli bɛ an ni seli fana cɛ o ko heure 2 ɲɔgɔnna a ko baasi t'a la ko a tɔ tɛ heure 2 bɔ ale ka ɲɛnamaya ban tɔ tɛ heure 2 bɔ sɔɔnikɛla 1 heure tɛmɛna yanni 2 heures bɛ se a y'u wele ka na ko sisan ko a ye ji kɛ sedaga la ka di yan n bɛ seliji ta ko n taa waati sela kabako lo quoi u ye ji kɛ sedaga la ka d'a ma a taara seliji ta ka na i sigi dɛbɛ kan ka a ka seli fana seli ka sɔrɔ k'a f'u ye ko sisan kɔni n bɛ se ka taa k'a tigɛ jan a ko Ala na n ta an bɛ taa c'est à dire a yɛrɛ de k'a tigɛ jan quoi a ko Ala na n ta an bɛ taa o fatiya nin k'a mun a ɲɛ na o kɛla tan ni ye n badenw nin ka di dɛ n bɛɛ tɛ nin sɔrɔ o bɛɛ t'o sɔrɔ mais a ka di bɛɛ ye a ka di bɛɛ i ka sa lafiya la ten a ka di bɛɛ i ka sa ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ e ma tɔɔrɔ i ma maa tɔɔrɔ Ala k'a nɔgɔya an ye donc ni nin bɔla farikolo la nin bɛ d'a tigi ma o ye Ala ye nin t'i ta ye ja nin min b'i la dɛ i bɛ kamaleya kɛla n'a ye i ta tɛ ja nin min b'i la dɛ i bɛ ka da sago n'a ye i ta tɛ ja nin min b'i la dɛ i bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ n'a ye i ta tɛ ni min b'i la n'i banna ka Ala bato n'a ye i ta tɛ tigi min b'a la Ala lo n'a bɔdon sela Ala b'a bɔsi la ka taa n'a ye a filanan mɔgɔ filanan o de ye farikolo min b'i la o fana t'i ta ye farikolo min b'i la i ta tɛ Lukumana den ko a ma ko jɔn ta lo a ko i farikolo ko ye tumu ta ye n den farikolo min b'i la n'i b'a balo ka ɲɛ k'a nugu ka ɲɛ k'a tulɔ ka ɲɛ k'a fɛrɛbɔ ka ɲɛ k'a ko ka ɲɛ k'a saniya ka ɲɛ ka tulo mɔ a la ka ɲɛ ko kana siga dɛ farikolo in ye tumu gɛrisigɛ ye jɔbɔ an gɛlɛya n'i ye kaburu ninnu dayɛlɛ sisan i bɛ kolokɔrɔ caman ye walayi n'i ye nin kaburu ninnu dayɛlɛ sisan farikolo man ca kɔnɔ n ko farikolo man ca kɔnɔ kolokɔrɔ ka ca yen ka tɛmɛ farikolo kan kaburu dɔw la yan kolokɔrɔ ka ca farikolo ye tumu balola la n'i jiginna bɔgɔ jukɔrɔ tumu 4,440 labɛnnen don k'i kɔnɔ ye u b'i tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'i farikolo dun k'a ban pewu ka kolo to bɔgɔ bolo bɔgɔ
o de la mɔgɔ kan ka sabali quoi wallahi an kan ka sabali tumu b'a dun k'a ban ka kolo to bɔgɔ la bɔgɔ yɛrɛ bɛ kolo dun k'a ban bɔgɔ ala ko minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ne ala ye aw dilan ka bɔ bɔgɔ in de la ka na ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛna sigi ka ŋunuma ka taama ka kuma ka yeli kɛ ka kodɔn ka faamu sɔrɔ ka baara kɛ ka ɲuman kɛ walima ka juguman kɛ ko nka ni wagati in dafala n b'i segi bɔgɔ la ni bonyana i bɛ segi bɔgɔ la ni dɔgɔyala i bɛ segi bɔgɔ la ni se b'i ye i bɛ segi bɔgɔ la ni se t'i ye i bɛ laban bɔgɔ la waritigi b'i laban bɔgɔ la faama b'i laban bɔgɔ la président b'i laban bɔgɔ la dɔnnibaa b'i laban bɔgɔ la a bɛɛ b'i laban bɔgɔ la bɔgɔ an bɛɛ bɛ jigin yan lon dɔ an filɛ taama na minnu kaburu sanfɛ don dɔ mɔgɔw bɛna taama an yɛrɛ kaburu sanfɛ hali a kuma man jan hali a kuma man jan o de la mɔgɔ kan ka sabali o de la an kan ka hakili sɔrɔ o de la an kan ka kɛtaw woloma ni mɔgɔ ma i ladi i yɛrɛ ladi an bɛna laban bɔgɔ la dɛ dugukɔnɔ bɛna a ta sara bɛɛ la kelen kelen don dɔ i ye dɔ min k'a sanfɛ a bɛ n'i ɲininka a la ko bi filɛ yan o de la ko ni dugu jɛla adamaden n'i wulila ka bɔ i ka dilan kan k'i bɛ taa kɛnɛ ma dugukolo b'i kɔri ko heyi karisa i ni ɲankuma i hakili to n na dɛ i bɛ taama na ne min sanfɛ i nisɔndiyalen i bɛ ka taama ne min sanfɛ i fari foninen i bɛ ka taama ne min sanfɛ ni kumakan dumanw ye kana sigi a la kana ɲinɛ a kɔ sɔɔni to u ta a jɛɲana walima a surunyana don dɔ i bɛna kasi yan a de dugu jukɔrɔ lon dɔ i da bɛna tugu yan dugu jukɔrɔ yan i tɛ kuma bilen i bɛ ka yɛlɛ min kɛ o yɛlɛ bɛna ban i bɛ ka baro duman min kɛ o bɛ dabila i bɛ jama min cɛ ma i bɛ bɔ a la ɲɛnafin bɛ n'i sɔrɔ yan i kelen a i kelen mina dɛ laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra dugukolo bɛ n'a f'i ye don dɔ i nana i kelen i danse yan i kelen i bisimila yan i kelen Seydina Ali ko kaburu kɔnɔ yɔrɔ ka jugu wallahi o ye juguya dan ye wa kaburu kɔnɔ yɔrɔ ye nɛɛma ye o ye nɛɛma dan ye sabu alakira ko ima rawdatun min riyadil jannati aw hufratun min hufari nari a fila le bɛ yen n'i bɔra diɲɛ na yan i tɛ taa lahara dɛ bali i bɛ to lahara ni diɲɛ cɛ furancɛ la o bɛ wele ko hayatu barzakiya so fila le bɛ yen i ma alijinɛ nɛɛma so walima janɛmɛ furu o bɛ buru dilan fɛn min na a tɔgɔ ye di o furu in dɛ soit i ka taa mara yen yanni lahara cɛ walima i ka taa alijinɛ jardin dɔ la yanni lahara cɛ nka o fila dɔ la kelen lo kana siga ala k'an ta kɛ rawuda ye ala k'an ta kɛ rawuda ye an bɛ minnu ka kɛnɛ kan bi n'o ye mamadu mariani hayidara ye olu b'o rawuda nin de kɔnɔ ye o de la mɔgɔw b'u ye tuma bɛɛ sabu olu k'a kɛ ala ye k'a to ala ye k'a fɔ ala ye ka sɔn ala ye ka sa sirifuya tɛ dɛ fa k'a yɛrɛ da ala male fa ma taa lahara ni sirifuya tɔgɔ dama ye dɛ bali a wolola ka sɔrɔ a fa ye hayidara ye o ye bonya kɔda ye ne fa ye hayidara ye bonya bi dan ye mɛ a ma o jamu ta ka waso a ma kamaleya kɛ n'a ye bali a wulila ka dɔnni ɲini ka diinɛ kalan k'a dɔn ka wuli ka diinɛ dɛmɛ fo k'a se ala ma a n'o danbe n'o hɔrɔnya n'o bonya le taara da rawuda kɔnɔ min riyadil janna o rawuda in de kɔnɔ ye mɔgɔw bɛ to yan k'a ye tuma bɛɛ wa a yɛrɛ bɛ taama ka na mɔgɔ dɔw baro yan ani minnu bɛ kuma su ni tile olu bɛ yen u b'a dɔn bɛɛ t'i ye lahara dɛ walima bɛɛ b'i se k'a ye k'i to kaburu la yen mɛ bɛɛ t'i ye cogo ɲuman de la mɔgɔ caman bɛ lahara i ka mɔgɔ bɛ lahara n'i y'a ye i t'i fɛ k'a ye bilen walayi maa caman bɛ yen i ka mɔgɔ bɛ lahara ye n'i y'a ye i t'i fɛ k'a ye bilen
sabu a bɛ cogo min na i b'a dɔn mais mɔgɔw b'a la deli le ko n ka siko fa la sabu n'i y'a ye dɔrɔn assurance lo ale yɛrɛ yeli siko la o ye assurance dɔ ye malamacɛ i tilayɔrɔ filanan o ye kaburu ye bɔgɔ ko tumu garisɛgɛ lo mais tumu tɛ se ka bɛɛ dun fana fɛn in bɛɛ ye fila fila de ye adamaden dɔw bɛ Ala bolo tumu tɛ se ka gɛrɛ a la tumu tɛ se kaburu yɛrɛ tɛ sɔn k'a tɔɔrɔ n'u ye su don san 1000 kɔfɛ n'u taara bɔ u bɛ taa sɔrɔ a bɛ ten a donna cogo min na a bɛ ten an b'o dɔ ka kɛnɛ de kan n'o ye Mamadu Madani Hayidara ye wallahi hali sini ni taara nin dayɛlɛ nin kaburu dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ a ɲɛnama lo komi i tun b'a dɔn yan cogo min Ala t'o kɛ mɔgɔ ye gansan f'i ka ko dɔ to Ala ye f'i ka sɔn ko dɔ ma Ala kama f'i ka jɛn ni ko dɔ ye Ala kama mɔgɔ i yɛrɛ le o ye tilayɔrɔ filanan ye ko tumu garisɛgɛ o de la ko Ala jɔn dɔ tun bɛ yen Ala jɔnba dɔ Ibrahim bin Adaham a ko ale bɛ kabakoya mɔgɔ la mɔgɔ min b'a kalama tigitigi ko tumu bɛna taa balo ale la o tigi ka tila k'a farisogo balo k'a tulɔ k'a nugu k'a ɲɛ ma fɔ i yɛrɛ dancogo bonya dɛ mais ko ka i yɛrɛ k'a jagoya k'i yɛrɛ balo ka ɲɛ ka tulɔ ka nugu fo ka taa se yɔrɔ la e yɛrɛ bɛ taa k'a miiri i tɛna sa bilen ko k'a sɔrɔ tumuw bɛna taa balo sogo in na ko i man kan o tulɔ ka bila tumuw ɲɛ fiyewu Ibrahim bin Adam ko ten a ko n'i b'a kalama tigitigi ko tumu bɛna taa balo i sogo la ko kana sogo in tulɔ ka bila tumuw ɲɛ kana tulɔ kɔngɔ muɲu tuma dɔw la sun do ka caya i hakili to Ala la farisogo in kana tulɔ ka bila tumuw ɲɛ Jabbar Ala k'an kisi a ma n badenw Ala ka don ani tumu ka duni cɛ a man di yala kɛ maa ɲuman ye lahara i donna cogo min na ye i ka taa lahara ten foyi man di k'a bɔ yarabi Ala k'a k'an ye a sabanan a ko mɔgɔ tilayɔrɔ sabanan n denkɛ a maluhu i ka baara o de ye problème ye sisan i ka baara mɔgɔ ta tɛ ta k'a di mɔgɔ ma o i ni mɔgɔ tɛ diɲɛ a la o i kelen ka min kɛ dɛ i kelen bɛ taa ɲininka o de la wa i n'o de bɛ taa lahara i ka l'espace y'i ka baara le e yɛrɛ b'a lajɛ i ye mun kɛ ko adamaden tilayɔrɔ sabanan ye a ka baara an filɛ baarakɛla dɔ ka kɛnɛ kan adamaden tilayɔrɔ sabanan i ka baara ye wa an filɛ baarakɛla dɔ ka kɛnɛ kan Mamadu Madani Hayidara n'a bɛ wele ko fa Cherif Usman Madani Hayidara denkɛ funangɛni min tun n'a ka denmisɛnninya la k'a fɔ a da la a wolodugu la ka waso k'a bolo kɔrɔta ko a bɛ fɔ fɛn min ma ko juguman ne m'a kɛ n bolo fila filɛ sanfɛ ni cɛ min bɛ se k'a jigin n'i y'a dogo n ma yafa ka wolo ka sa san 27 mais san 27 den caman sala o tɔgɔ tununa san 40 mɔgɔ caman baloni bɛ yan o tɔgɔ ma lɔn yɛrɛ mais san 27 den tɔgɔ filɛ diɲɛ bɛɛ bi diɲɛ bɛɛ ansaru bɛ diɲɛ jamana 37 min kɔnɔ a jamana 37 bɛɛ kɛlen bɛ ka bi dɔn ko funange dɔ banna a don foyi ma s'a ma a ka baara kɔ Hayidara jamu ma s'a ma dɛ bal a ka baara de y'a s'a ma sabu a wolola du min kɔnɔ danbe du don nka ale yɛrɛ ma sɔn k'a fɔ dɔrɔn ko anw ka du ye danbe du ye bal a yɛrɛ ka danbe baara kɛ a ye kalan kɛ ka dɔnni ɲini ka dɔnni sɔrɔ ka dɔnni labaara ka wuli ka jɔ ka diinɛ défend k'a fa a fa k'a fa kun kɔrɔta n'a ka dɔnni ye a ka san 27 kɔnɔ a ye adamaden min bɔ jɛnɛya la ka bɔ namara la ka bɔ suɲɛni na ka bɔ tɔɲɔni na ka bɔ dangadenya la ka bɔ hasiriya la n'a ka dɔnni ye Ala kelen de b'a da dɔn sabu mɔgɔ tɛ yen min y'o compter k'o da fɔ an ye o tɛ yen i bɛ se k'i ka hakilila le fɔ n'o tɛ fa ka maa tubilen e tɛ se k'o da fɔ an ye i tɛ se san 27
a ma san 27 bɛɛ kɛ wajuli la o a m'o bɛɛ kɛ wajuli la o mbadenw jabaaru ani minnu tun bɛ tournée kɛ imam taw ale filɛ kɛnɛ kan yan olu tun bɛ yala n'a ye a ka tournée bɛɛ la anw minnu m'a bɛɛ sɔrɔ anw tɛ se k'a bɛɛ fɔ mais olu minnu y'a bɛɛ sɔrɔ olu bɛ se k'a bɛɛ fɔ wallahi ni funange in ka ɲɛnamaya bɛnna ala ka diinɛ laseli ma fa taara dugu dɔw la ka si du dɔw kɔnɔ ka si yɔrɔ dɔw la anw taara an ɲɛda a yɔrɔw kan tuma dɔ la e yɛrɛ bɛ jɔrɔ est ce que i bɛ se ka si nka a tun bɛ si ka ala ka diinɛ lase n bɛ fɛ ka min fara nin kan an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan an kan k'ale de ladege bi n'o ye mamadu madani hayidara ye n badenw diɲɛ tɛ so ye n'i ko ten a bɛ mɔgɔ dɔ bana solo nka so tɛ ko mɔgɔ b'a ɲini so tɛ mɔgɔ b'a jigi d'a kan so tɛ ko a bɛ mɔgɔ lafiya ko a b'i wasa so tɛ ko a bɛ mɔgɔ sago d'i ma bal tɛmɛyɔrɔ lo kana sigiyɔrɔ ɲin'a la Seydina Ali ko kun fil hayati ka abir sabili waturuk wara'aka kulla asarin jamil fama na'nu fi dunya ila duyufi wama ala duyufi ila rahil ko diɲɛ tɛmɛsira ye sigiyɔrɔ tɛ wa e yɛrɛ k'i jija i ka kɛ tɛmɛbaa ye kana kɛ sigibaa ye ko sabu diɲɛ tɛ sigiyɔrɔ ye ko nka i tɛmɛtɔ kana ɲinɛ fiyewu kana tɛmɛ fiyewu f'i ka nɔtɔ mais ko n'i bɛna nɔtɔ a kɛ asarun jamil nɔ ɲuman ko i jija i ka nɔ ɲuman to yen ka taa min bɛna lakali i kɔfɛ sabu bɛɛ ta bi lakali karamɔgɔ cɛ n'i ye ɲuman kɛ a bɛna lakali n'i ye juguman kɛ a bɛna lakali i bɛ fɛ min ka fɔ o bɛna fɔ i tɛ fɛ o ka min fɔ o bɛna fɔ n'u t'a dɔn o la n'i bɛ fɛ ɲuman ka fɔ ko ɲuman kɛ ka to yan ka sɔrɔ ka taa n'i y'a ye an bɛ fa ɲini tanu bi a y'a kɛ de a ye dɔnni baara kɛ filanan a y'a wolobagaw bonya dugaden ka dugadenya kɛ fo ka kɛ dugaden numéro 1 a ma dan o ma ka kɛ ambassadeur dugadenw ka ambassadeur wallahi ni e wasola ni fa ye n balimakɛ a ka sɔrɔ e yɛrɛ b'i wolobaga bonya dɛ sabu a y'a bangebaaw bonya a y'u ladon a y'a majigi u ye su la an ye wajuli kɛ a bobo wajuli bannen an ye micro di a balimamuso ma n'o ye Seyida ye Cherifla ina hayidara ko anw ma su la a ko depuis ale bɛ ko dɔn fo kana ale bɔ karamɔgɔ ka du kɔnɔ ale ma deli ka fa ye don kelen c'est à dire karamɔgɔ kumatɔ a fɛ a k'a ɲɛ dɔ karamɔgɔ ɲɛda la ko ale ma deli ka ye fiyewu c'est à dire den min tɛ sɔn hali k'a fa ɲɛda filɛ a kumatɔ a fɛ ala ni barika ɲini fɛ wolobaga bonya fɛ a t'a fa ɲɛda lajɛ filanan ko ni karamɔgɔ tun bɛ kuma olu fɛ fa ale tun bɛ kasi fo ka ka dileki ɲigi parce que an fa bɛ ka an ladi o tuma na kɔni an tɛna fɛn kɛ min bɛ don an gasi la o miiri kama a bɛ kasi o de la a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a ma sɔn ka fɛn kɛ min bɛ don a fa gasi la e bɛ cogo di kɔni kɛn bɛ ka fɛn kɛ min tɛ don i fa gasi la kɔni kɛn bɛ ka fɛn kɛ min tɛ don i ba gasi la kɔni i wolobaga bɛ se k'i tanu dɛ est ce que e somɔgɔw bɛ se k'e tanu a n'o tɛ se k'i tanu segin ka yɛlɛma i ka fa ladegi i somɔgɔw k'i tanu i ka fa ladegi i dɔnbaw k'i tanu n'o tɛ n'i ma kɛ ten n'i y'ale tanu ten fu taa ka nɔ ɲuman to i kɔ dɛ sabu k'an ye dunan ye yan an tɛmɛtɔ lo wa tɛmɛnba ni dunan nana dɔrɔn a taatɔ lo o de la Lukman a ko a den ma lon dɔ a ko n den a ko inna dunya kalil wa umuruka fiha khalil min khalil wa kad baqiya khalil min khalil khalil a ko n den diɲɛ ka surun diɲɛ ka dɔgɔ kojugu diɲɛlatigɛ hɛrɛ a damu a so ɲumanw a muso ɲumanw a fini ɲumanw a nafolo mugu a ko kalilun a ka dɔgɔ c'est trop peu a ka dɔgɔ trop kana to a k'i malasa a ko nka min ka dɔgɔ n'o ye dɛ e yɛrɛ si hakɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ k'o fana ka dɔgɔ ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ kan ko kana siga dɛ wa n'a sɔrɔla i si tɔ bɛ yen o tɔnin min bɛ yen dɛ o ye fitini ye ka bɔ fitini kɔnɔ manamakɛ ni miirila n'a sɔrɔla diɲɛ ka dɔgɔ e si ka dɔgɔ ka tɛmɛ diɲɛ kan o kana i siga dɛ mɔgɔ joli sala ka diɲɛ to yen diɲɛ ka dɔgɔ
mais diɲɛ n'a ka dɔgɔya e si ka dɔgɔ ka tɛmɛ o kan sabu e sitigi caman taara ka diɲɛ to yen wa hali e yɛrɛ bɛ taa ka to yen ne bɛ taa ka diɲɛ to yen o la ne kan k'a dɔn ko ne si man ca a kɔnɔ ka kɛta woloma kuranɛ b'a fɔ an ye suratu nisa'i la aya 70 ani aya 6 ala kumana jadikɛlaw fɛ sahabaw a fɔla ko ka baara kɛ ka diinɛ dɛmɛ ka bamuru ta ka kɛlɛ kɛ nin ma nɔgɔya dɔw ma dɛ fo sela yɔrɔ la dɔw ko ala ma ko mun na i ye kɛlɛ wajibiya an kan i kun b'an to an ka lafiya an ka damu an ka fɛrɛ an ka sago kɛ o ka fisa don o don a ye bamuru ta a ye taa kɛlɛyɔrɔ la a ye bamuru ta a ye taa kafiru kɛlɛ ko ne a kun y'an to an yɛrɛ ma an ka min an ka dumuni kɛ an ka daga sunɔgɔ an ka yaala an ka musow furu ka denw sɔrɔ o damu ka fisa ni kɛlɛ banbali in ye ala ko kul a f'u ye mamadu a f'u ye mata u duniya u bɛ ka diɲɛ damu min ɲini a nafolo a du ɲuman a fini ɲuman a mobili ɲuman a sanga wuli a hɛrɛ a daga sunɔgɔ qalilun a f'u ye ko foyi tɛ a ka dɔgɔ toro fitini n'i jigi b'o kan i y'a jɛ wallahi diɲɛ ka dɔ diɲɛ damu diɲɛ a sɔrɔ bɛɛ ala ko fitini n'i ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di mɔgɔ kelen ma lahara a ka alijinɛ pilasi la a b'i n'a fɔ ɲɛgɛn alijinɛ den kelen lahara i ka alijinɛ so kelen n'i ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a t'i ka alijinɛ ɲɛgɛn bɔ valeur la ala ko a ka dɔgɔ ka n'a ɲini ɲumanw ɲini a kɔnɔ halalaw tɔmɔ a kɔnɔ ala y'i da ko i bɛ min sɔrɔ kana karaba dɛ bal i b'a sɔrɔ fo n'i kɔrɔtɔla ala la k'a suɲɛ a bɛ kɛ haramu y'i ma kuma laban komi n kɔri a ko wala akiratu khayrun liman ittaka lahara de ye hɛrɛ ye mais mɔgɔ ye min siranna ala ɲɛ wallahi o ala ɲɛ siranɲɛ le tun bɛ fa la o de y'an se yan fa tun ye cɛ ye min siranna ala ɲɛ n balimakɛ ne ni e an kan k'ale ladegi ka siran ala ɲɛ ka se to an ye ka sabali ka to ala nɔfɛ o la silamɛw bɛɛ b'i yɛrɛ ye bɛɛ b'i yɛrɛ bolo an nana suw lajɛ an yɛrɛ ye su ye ala kira ko lahara don tile tɛ jɔ jamakulu 7 kunkolo sanfɛ a jamakulu 7 la a ko wa shabu nasha fi ibadati la funangeni min sɔnna ka lamɔ ala bato kɔnɔ ka funangeniya kɛ ala bato kɔnɔ ka sa ala bato kɔnɔ lahara tile tɛ jɔ a kunkolo sanfɛ fanjini a y'a ka ɲɛnamaya kɛ a ka denmisɛnniya bɛɛ kɔnɔ k'a kɛ ala ko la ala ɲini na ala bato la ala labato la hali a ka kuma tun man ca a ye jihadu kɛ ala ye k'a nin di ala ma k'a ka nafolo di ala ma ka diinɛ dɛmɛ fo ka taa sa k'a to jihadu la o la n'aw nana sigi u ka kɛnɛ kan bi anw kan ka u ladegi e ni ne i k'i yɛrɛ lajɛ n'i bɔra yan i ka taa i ka ɲɛnamaya bilan kɛ n'i taara i ka bilan kɛ i bɛ segin k'i ka critique n'i ka suggestion kɛ i yɛrɛ ye n'i y'o kɛ ka ban i b'i ka perspective labɛn min mun kɛ i b'a dɔn i kan ka min kɛ o n'i nana fa kaburu yazura a sara k'a to jihadu la ala nɔfɛ e bɛ mun na kɔni ye jihadukɛla ye dɛ kɔni ile ye ala batola ye an bɛ nanbaga cɛ ni muso bɛɛ fo o bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ an bɛ tanuni ani barika da ko ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma n'o ye a seyidi sherif usman madani haidara ale de kɛra sababu ye ni sigi ninnu kɛra an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka barika da ka duwaw k'a ye ka ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a di an ma o la komi sanji bɛ yen kuma jan tɛ an bɛ kuma surunya ka yafa ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ sen ye kɛnɛ ninnu sɔrɔ an b'a ɲini ala ta ala fɛ ala k'a yafa bɛɛ ma nana kaburu bali ye kɛrɛnkɛrɛnyala an ka sécurité ni ordonnance tonden cɛ ni muso bɛɛ o bɛɛ bɔra ka na kaburu bali ye
an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka fara u ka siw kan Ala ka fara u ka kɛnɛyaw kan ka yafa u jurumu bɛɛ ma ka hinɛ se taaba bɛɛ ma ka yafa taaba bɛɛ ma ka anw ɲɛ ka an ta denw kɔnɔ Ala ka donjan di an yɛrɛw ma ka an mɛn ka nin baliyeli kɛ u ye yarabi Ala k'o nɔgɔya an ye o la an bɛ bɛɛ fo an bɛ tila ka an ka conférence fo n'o ye Alasani Watara ye a ye dakuruɲɛ 2 min fɔ Ala k'a to an kɔnɔ yarabi Ala k'a to an kɔnɔ an bɛ nanbaga cɛ ni muso bɛɛ fo wagati korona an tɛ se ka kuma jɛnya an bɛ yafa de ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ natɔ fɛn min ma sɔrɔ a segitɔ Ala kana kɛ k'a sɔrɔ bɛɛ ɲuman sera yan cogo min na Ala ka bɛɛ ɲuman segin Ala k'o kɛ a ka Ala ya bonya kama. Rahmanur Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Utman an sigla herela ala kan wiri herela ama ɲini seti Alahu Taala fɛ san wɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma san hɛrɛ Ala k'a d'an ma a tɔɔrɔ bɛɛ Ala k'an kisi a ma an ka tagabagaw kura ani kɔrɔlen Ala ka hinɛ u bɛɛ la Ala ka yafa u bɛɛ ma Ala k'u dayɔrɔw suma fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ya Rabbi an b'a ɲini Alahu Taala fɛ an karamɔgɔ ni lɔhɔrɔma kama ya Rabbi Ala ka hinɛ u bɛɛ la Ala k'u dayɔrɔw suma Ala k'anw yɛrɛ ta nɔgɔya o kɔfɛ n'an bɔla ye an bamuso n'o ye Worokiya Fofana ye ani Asta Sidibe ale bɛ so kɔnɔ sisan ale fɛn furucɛ tanyana ma ɲini Ala fɛ Ala k'a yɛrɛ ɲuman bɔ Ala k'a yɛrɛ ɲuman bɔ Ala ka hinɛ tagabagaw la o tɔgɔ la ka micro d'a ma muso bɛɛ tɔgɔ la ko ka bɔ ka an ka Seyidu fo n'o ye an karamɔgɔ a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ a n'an nujuru minɛyɔrɔ n'o ye a Seydi Seru Usmani Madani Hayidara ye Ala k'an ɲɛma a la sijan kɛnɛya lafiya labanko ɲuman o bɛ Ala bolo Ala k'a d'an n'a ka denbaya ma o kɔfɛ an bɛ bonyama se k'an ka Seyidu ye n'o ye Ina Hayidara ye Ala k'an ɲɛma a la ya Rabbi Ala k'an ɲɛma a la k'a ni furu kɔrɔ Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama bilon barika kosɔn sɔli ala rasul karim. Alhamdulilayi ni sigi kɛrɛnkɛrɛnna an karamɔgɔ denkɛ n'o ye Madani fa Hayidara ye alhamdulilayi Ala sɔnna anw n'a ye ɲɔgɔn ye an n'a ye baara kɛ o la i mana fɛn ye n'a bɛ lakale i bɛ miiri kɔrɔmanw na kɛnɛ min ma sigi foyi kama fo ale ladegeli anw minnu bɛ ɲɛnɛmaya na bi anw tulo de gɛrɛsɛgɛ diya la k'a ladege a ka walew la k'a ladege a ka kumakanw na k'a ladege a ka baaraw la ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya an ye an b'a ɲini Ala n'a kira fɛ jamana 37 bɛɛ de bɛ dugawu la nin waati in na ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma ya Rabbi Ala ka hinɛ s'u ma Ala ka yafa s'u ma Ala ka hinɛ silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ma salli ala rasul an bɛ kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ kɛnɛ labɛnbaw fo n'o ye fédération nord ye n'o président ba ye Arama an b'a fo dante foli min na k'an ka wajulikɛla fo n'o ye Watara ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɔra dɔnni min na Ala ka caman fara dɔnni in kan Ala ka n'a jiji Ala ka n'a sabati ka naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na bɛɛ de nana yan ni hami ye yan ye duwawu jaabi kɛnɛ de ye yan ye duwawu jaabi waati de ye i mana na yan ni hami o hami ye Ala sɔnna ma Ala n'an karamɔgɔ fa Hayidara kama ni Ala sɔnna i ka hamiw dilan an b'a ɲini Ala fɛ hami o hami bɛ jɔn o jɔn na n'o ni Ala ta bɛ bɛn Ala ka bɛɛ lajɛlen ma Ala ka k'an ye jurumu yafa ye an ye ɲinan san ye san caman bɛ Ala bolo ka d'an ma si ani kɛnɛ lafiya la ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye k'an bɛɛ lajɛlen labanw ɲɛ Ala k'o kɛ Ala kira bonya kosɔn olu lɔrɔma kosɔn salli ala rasul assalamu alaikum wa rahmatullahi بها أهوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها هوبتنا وانصرنا بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وانس بها واشتنا وارحم بها غربتنا
واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا ومماتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وزلا يوم القيامة على رؤوسنا وسكل بها يا رب موازين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتعوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتينا اللهم في دارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وإلى أرواح آل بيته الطاهرين أجمعين وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمين. وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أمي على فوق على بركة كم مساين ولينيماندو مساميني على فنستريالين لو أخذ جون كسانا أني وقتي بلا جلنا أخذ جون باكوتا سانا أني وقتي بلا جلنا me masainga hina charlendo akadam fa oni nyokonche ola ambe o masain fo dante fulimina o ko fe ka klara nyine o masakilim fe kishi ani nema ako ojidi angutiki muhammadu ka no ye damfe o nason heremai jeni lahara dana chemi kanu koso kishi ani nema ako ojidi ni chebelelinka anaso gino anaka sahaba nyimau ani minu ya daso naka tuka kwa ni bara nyuman keli foga tase lahara jodo ma ala khanen aw yo ula o ko fe ambi na baga bela jelenfu mogo se ni kenen soro ambe aw bela jelenfu ko aw bela jeleni ci aw yere bara mi kelen flani ni bi mogo ye ni ke u yere de ni ye nyuman ke iyaki yere ni ye juguman ke iyaki yere fene e anana kana mogo minu lajeni wakati na an yere ubu ko kataga ola ambe aw fo aw ni ci aw yere mbani ne ala fe sebe ala mi ne do jabi kenede ya rabbi ala ka ken do de kama ala ka hamudla ya rabbi ala ka ke do de kama ala ka hamudla ni sago jugu sago ala ka sago dama ya rabbi hamidu gele ana bangela te cha ala mi manate dese ala ka ken do de kama ala ka hamudla ya rabbi ala ka ke fa kama ala ka hamudla ya rabbi ala ka ke fa kama ala ka hamudla duwa nyinu chara date saka befo mo jolo no jikoro me ala ba kalama wa ala de aglan bagay seta awnye dabalite awnye aw tugura haydara na deon ko ala de kama ya rabbi o masayni glan ke bagay ya rabbi ala ka na hamudla
o masa in de gilanni kɛbaga ya rabbi ala ka n'aw hamiw dilan ya rabbi ala ka n'aw jigi tugu a ye an bonya ala k'aw bonya a y'an bonya ala k'aw bonya a y'an kɔrɔta ala k'aw kɔrɔta a y'an sutura ala k'aw sutura dɔw ko k'olu ta ye denko ye a barikama bɛ ala de bolo ala k'a di a barikama bɛ ala de bolo ala k'a di dɔw ta ye furuko ye cɛmana ya rabbi ala k'a nɔgɔya musomana ya rabbi ala k'a nɔgɔya ya rabbi kɛnɛya bɛ ala de bolo ala k'a di banabatɔw ala k'u lafiya minnu bɛ sow kɔnɔ ala k'u lafiya minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow la ala k'u lafiya minnu b'u senw kan ala k'u lafiya ala ka jaabili kɛ fɔtaw la ala ka jaabili kɛ kɛtaw la ala k'u ni sababa bɛɛ ya rabbi ala k'aw saw yɛrɛ kɔrɔ ala kana aw dɛsɛ ala kana aw sigi danfɛn na ala kana aw labila ni sago jugu sago ala k'aw sagow d'a ma ya rabbi an karamɔgɔ ala k'a ɲɛ mɛn a la sijani kɛnɛ ni lafiya ala k'o d'an n'a ma a ye walidu jɔ ala k'a ta jɔ a ye walidu jɔ ala k'a ta jɔ a ye walidu sabati ala k'a ta sabati a ye walidu sabati ala k'a ta sabati ya rabbi ala ka bɔra kan n'a ye a bɛ fɛ diɲɛ ka lafiya cogo min na silamɛya sira kan ala k'a kɛ ten a bɛ fɛ diɲɛ ka lafiya cogo min na silamɛya sira kan ya rabbi ala k'a kɛ ten ala k'a k'a ɲɛna ko ye ya rabbi ala k'a k'a ɲɛna ko ye ala k'a hamiw bɛɛ lajɛlen dilan ya rabbi ala ka n'aw sutura ala ka n'aw laban ɲɛ an karamɔgɔ minnu bɔra k'an kunnafoni sisan muhamadu madani jogobaw la ya rabbi dɔɔni tara yɔrɔ min na ala ka n'a langoloya ya rabbi dɔɔni ala k'a jidi ya rabbi ala k'a ɲɛ min u la ya rabbi ala k'u mɛn an ɲɛfɛ u ka mɛn an bilasirali la min bɛ fɔ ala k'a mɛn tulo di k'an fanga se a bara la ala k'u latigɛ an na ye ya rabbi ala ka hɛrɛ ka n'aw ye ala ka n'aw kow la ɲɛ ala ka n'aw kow sabati ala ka barika don a kow la a jɔli min kɛra sanji kɔrɔ ya rabbi k'aw jɔ alijinɛ kɔnɔ tɛ ala k'o kɛ ya rabbi k'aw jɔ alijinɛ kɔnɔ tɛ ala k'o kɛ ya rabbi ala ka n'aw ɲɛda janɛmɛ kan ya rabbi ala ka n'aw ɲɛda janɛmɛ kan ya rabbi ala ka n'aw ɲɛda janɛmɛ kan a kun ye alijinɛ ko de ala k'a latigɛ a kun ye alijinɛ ko de ala k'a latigɛ a kun ye alijinɛ ko ye ala k'a latigɛ a kun ye dayɔrɔ ɲuman sɔrɔli ala k'a latigɛ ya rabbi ala ka hinɛ tagabagaw la ala ka yafa k'u ma u y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya ya rabbi ala ka saya k'u ma lafiya ye bada bada dali ala k'a nɔgɔy'u ye ya rabbi u kaburu ala k'u nɔrɔ ya rabbi u kaburu ala k'u lawasa ala ka saya k'u ma lafiya ye ala k'an wasalen s'u ma ya rabbi ala k'an wasalen s'u ma ka t'u yɛrɛ wasalen sɔrɔ ya rabbi ala k'an kɛ k'u wasalen sɔrɔ ya rabbi ala k'an kɛ k'u wasalen sɔrɔ ya rabbi ala k'an kunnaw ja a si kana bonya ni hami ya rabbi ala k'o kɛ fa kama ala k'a dilan ya rabbi ala k'a kɛ fa kama ala k'a dilan ya rabbi ala k'a kɛ fa kama ala k'a dilan ala k'o k'a ka alaya kama an karamɔgɔ bonya kosɔn a bɔkolo yɛrɛ kama a jɔyɔrɔ yɛrɛ kama n'aw yɛrɛ ka sirifi kanu ye n'aw ka sirifi bonya ye n'aw ka sanjikɔrɔ jɔ ye kira n'a sow kama sɔli ala rasulillah alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallim wala alhamdulillah an bɛ ala fo fɔlɔ ka ala barika da ka ala waliɲuman dɔn ka sɔli kɛ ala ka kira kan n'o ye muhammad sallallahu alaihi wa sallam an bɛ ziyara kɛnɛ kan ni ala sɔnna nin ye laada ye an bolo an ka fédération Abidjan Nord kɔnɔna na san o san kabini muhammad madani fatula an bɛ fédération Ansaru Dini bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na kaburulo la ka na ŋɛnɛ yira kɛ ka dugawu kɛ a ye ka dugawu kɛ taabaa bɛɛ lajɛlen ye o y'an bolo laada ye bon o ziyara kɔnɔna na ni ala sɔnna ma jama bɛ bɔ section bɛɛ fan fɛ wa an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛna kɔrɔna kala ka an ye kɔrɔna kɛmiri bɛɛ kala ka tila ka dalayiru kala siɲɛ 3 ni ala sɔnna ma minnu tɛ kɔrɔna kala na o tilala ka kulalaw wurudi ka sɔliw kɛ ni ala sɔnna ma baara kɛla o kɛcogo la o bannen kɔfɛ ka tila ka wajibi kɛ e yɛrɛ fana ɲɛmaa la an bɛ baara kɛ kɔrɔna kala na waati min na sécurité organisation mɔgɔ ani muso fana olu bɛ fana ka yɔrɔ bali ye n'o ye binbali ye ka bin siɲɛ ka yiriw tigɛ ka bɔ kaburu kunna kaburu minnu jiginnen don ka bɔgɔ kɔrɔta ka lafa ka se ka yɔrɔ saniya ka bin bɛɛ cɛ ka bɔ kaburu kɔnɔ n'i ye kaburulo yɛrɛ ye bi n'i donna kaburulo kɔnɔ alhamdulilayi i bɛ masaya segin ala ma ko i b'a kalama cogo min na kaburulo ɲɛmɔgɔ n'o ye cimetière kalifala min ma an ka salon an ka kɛnɛ kan a nana fɔ an ka kɛnɛ kan ko kabini ale bɛ ale ma deli ka ɲɔgɔnna ye wala kɛnɛ mɔgɔ min nana kɛnɛ kan ka na ye baara min kɛra a ko n'olu bɛ wari dɔ la o bɛ 100,000 ni kɔli dɔ la mais jamiyatu Ansaru Dini an nana o kɛnɛ kan ka na k'o baara kɛ heure 2 kɔnɔna na. alhamdulillah an baden tv Cherifla lajɛbaw an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la nin tun y'an ye Côte d'Ivoire jamana kan faaba kɔnɔ Abidjan Nord la jamiyatu Ansaru Dini tɔnden minnu bɛ yen u ka laadala ziyara kɛnɛ kan ziyara min tamani min bɛ kɛ an karamɔgɔ tɔgɔ la shabihu abihi tibikul asli shakil fadil Sayyid Sharif Muhammad Al-Madani Haidara rahimahullah n'an bɛɛ bɛ a wele ko fa a danbɛ don ɲuman na an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'a kɛ hinɛ ye k'a kɛ yafa ye k'a kɛ gafari ye ka se ale ma ani alisilamɛ su kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah
galon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la galon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la galon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la namara si kolonba o tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ